An balimaw aw ni ɲankuma kibaru kɔni bɛ an bolo bi ka da aw tulo kan o de ye k'a fɔ ko Mali sapeur pompier kɔni bɛ baara bila la o baarabila in kɔni daminɛra mɛ kalo tile 28 san 2018 tɛmɛnen o baarabila in kɔni bɛ sen na halisa ko baarabila in kɔni kun bɛ taa cɛ fɔ sini alamisa n'o kɔni bɛ mɛ kalo tile 31 ma san 2018 ko nin baarabila in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ko a kɔni bɛ wagati damadɔ bɔ ko sapeur pompier la ko mɔgɔ si kɔni tɛ ka bɔ i nɔ la ko foyi tɛ ka fara mɔgɔ si kɔni ka jala kan ko kɔni b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔ kɔni fɛ sa k'u ka fɛn fara olu ka jalaw kan ko mɔgɔ minnu kɔni ni a ka kan ani fɛnɛ k'u ka denmisɛnnin fila kɔni bolo bɔlen don baara la ni an kɔni b'a fɔ o ma ko u ka stagiaires ko ka olu bolo don baara la joona ani fɛnɛ ko ka kɔnkuru kɔni dayɛlɛ ni an kɔni b'a fɔ o ma ko baara sɔrɔ siraw ko walasa ko dɔ bɛ se ka fara sapeur pompier jala kan cogo min na ko yali olu kɔni ka taa gɛrɛfu la k'olu kɔni taara u ka laɲini kɔni da minisiriso min kɔni ɲɛsinnen don u ka kow ɲɛnabɔli ma olu kɔni kulo kan k'olu kɔni ma fɛn bɔ a la k'olu dara k'olu kɔni taara nin baarabila in na kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da aw kulo kan o de ye k'a fɔ ko tɛnɛnku perefe ale n'a ka chauffeur kan ni babagasiw kɔni ye olu minɛ mɛ kalo tile 8 tɛmɛnen san 2018 ko a kɔni bɛ dɔgɔkun 3 ɲɔgɔn na bɔ bi kɔni kibaruya foyi kɔni ma sɔrɔ perefe in kɔni ni a ka chauffeurkɛ la ko mɔgɔ si kɔni t'a dɔn ko u kɔni bɛ yɔrɔ min na hakililajigi la ko k'a fɔ a ye ko nin perefe in kɔni kun bɔtɔ don Moti ci dɔ la k'a kunda tɛnɛnku kan ko babagasi ninnu kɔni taara sira d'a ye tɛnɛnku ale ni Kidali kɔni cɛ ka taa ni olu ye ko don dɔ de kɔni ko cɛ dɔ kɔni y'a essayé ka babagasi ninnu kɔni sɔrɔ téléphone na ko babagasi ninnu kɔni ko k'olu kɔni ma perefe in kɔni minɛ wariko la nka ko olu kɔni bɛna dege kuranɛkalanw na ani seli kɛcogo ɲuman kɔni na an kɔni bɛ don min na ko bi kibaruya wɛrɛ kɔni b'an da an tulo kan nka ni an ye kibaruya wɛrɛ kɔni sɔrɔ an b'o kɔni da aw tulo kan an balima aw ni cɛ aw ka tulomajɔ la ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da aw tulo kan